Babako ana lamini na bolmada dugu Mali kono Mali ko kan Bouakar Fi Bouakar Sidiki tiɲɛtigi to ama an sigira kɛnɛ ka laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Bouakar jamana kunnafoni a b'o de ko fɔ dɛ kunnafoni dun m'a fɔ duman b'a la koman b'a la kabako kuma b'a la Bouakar Sidiki min yɛrɛ ma deli ka mɛn nin bɛɛ lajɛlen nafɔ kunnafoni na Bouakar Sidiki ha ka ja sɛbɛnnikɛlaw mana sɛbɛn ka ban a fɔlen anw dabara la o t'an da jeni Bouakar Sidiki k'a dɔn ka kana ka bɔ ka dɔ la ka taa ka dɔ la ni k'i bɛ ɲɛfɔli kɛ Bouakar Sidiki ni dɔɔni ma jɛ dɔɔni na fara kan kana siga o kɔni na nka anw n'an jija cogo bɛɛ lajɛlen na min kɔni sɛbɛnna sɛbɛnnikɛlaw fɛ o yɛrɛ k'o de ɲɛfɔ Bouakar Sidiki an sigira kɛnɛ kan kɛnɛ dafara i k'a dɔn sɔgɔmada na min ye Ahmed Jakite ye maa o maa n'i bara k'a lamɛn diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bara k'a lamɛn masimafɛn fɛn o fɛn la o danganiya a n'o kabakoya o bɛ Ahmed Jakite bolo Bouakar Sidiki k'a dɔn a bɛ butɔ dɔ digi a bɛ dɔn ɲɔni a bolokɔniden ta bɛ taama na nɛgɛw ni ɲɔgɔn cɛ yelenw bɛ mɛnɛ fa bɛɛ lajɛlen na ka se ka jaw ta Bouakar Sidiki an ka se ka ye Facebook kan an ka ye dɔ in kan TikTok kan an ka ye a bɛɛ b'a la TikTok ni jumɛn ye e de b'u dɔn Instagram wa m'a dɔn mun gramu YouTube jaatili ka an ka y'o kan sɔgɔmada in na i k'a dɔn comptabilité a yɛrɛ n'an b'i don o la koyi awɔ comptabilité cogo kabale yɛrɛ kawai ale bɛ sɛbɛnni de kɛ nka n'an bɛ filmeli la bi dɛ Jean Fredo jamana fɛn radio in na yan awɔ mɔgɔninfinw taabolo ka ca i tɛ kalan baara kelen na o o de ka ɲi ni Ahmed sɔnna ka yamaruya di an b'an k'a kan l'indicateur de renouveau ni y'a boli ko siɲɛ 4,000 siɲɛ 280 ani siɲɛ 7 maa min ye nin sɛbɛn a to a de ko Yakuba Dum Yakubu ko a k'i k'a dɔn bɛnka ani hakilina min kɛra jamanadenw fɛ yɛrɛjɛkulu min sigilen kun don ka se k'a ɲɛnabɔ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Bouakar Sidiki o k'o de ma charte nationale pour la paix baara in e ko a ma kunjɛ kalo damadɔ baara Bouakar Sidiki jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hakilina ka min ye taabolo ni nabolo a ka dɔn min ka fisa jamana ma o ɲɛ ka se ka dɔn bɛɛ lajɛlen ka ɲininka jamana in bi yɔrɔ min mun ni mun de ka fisa jamana in ma bi Bouakar Sidiki i k'a dɔn olu kɔni dilalu baara la baara in bannen kɔfɛ u ye sɛbɛnfura kɛ sɛbɛnfura min n'a ɲɛden ka ca u k'o de ma projet charte nationale pour la paix et réconciliation bɛn ni kelenya Bouakar Sidiki k'a dɔn fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ min b'a to jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ kala ɲɔgɔn na o ka kɛ u ye sɛbɛnfura in da k'a di jamanakuntigi ma min ye Assimi Goïta juillet kalo tile 22 min ye CICB sɛbɛnnikɛla ko Bouakar Sidiki k'a dɔn Assimi Goïta tuma min n'a ye sɛbɛnfura min a tɛgɛ la i k'a dɔn a ye jamakulu in lajɛ minnu ye baara kɛ a y'u lajɛ a ye diɲɛ lajɛ Bouakar Sidiki a ko min ye Mali ye Bouakar Sidiki k'a dɔn Mali jamana ye kolo kelen ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ye maa suguya kelen ye finmanko t'a la jɛmanko t'a la diinɛ ko kuma tɛ yen Bouakar Sidiki maa o maa ni gɛlɛya de b'i la hakilina wɛrɛ de b'i la Bouakar Sidiki k'a dɔn bɛɛ ni kelenya ka sinsin jamana kɔnɔ a ko ka taama ka k'i kuma ɲɔgɔnya walima e yɛrɛ ka taama ka na mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya Bouakar Sidiki a k'o tɛ ko gɛlɛn yɛrɛ ye koyi nka kangari de b'i da ye Bouakar Sidiki i ti banbali kɛ i ti t'i sigi diɲɛ jamana wɛrɛ la dafɛ jamana na walima i k'a dɔn i ti taa ko wɛrɛ kɛ walima marifa b'i bolo k'e b'i sago ni dungɔ de kɛ ka babali kɛ Bouakar Sidiki a k'o kuma t'a la i bɛ marifa bila i bɛ na i bolo langolo i k'a dɔn an bɛɛ bɛ fa kelen ba kelen ni min kan ka kɛ an bɛ jɛ k'o fɔ ɲɔgɔn ye a ko n'o bɔra a la Bouakar Sidiki i k'a dɔn min kɔni ye kɛwale cɛjugu ye k'a fɔ e b'o de kɛ walima i na bamaja walew ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ Bouakar Sidiki i k'a dɔn i ti to yen i bɛ t'i dogo diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'i ɲini de ka t'i ni kɛnɛ karaba nka n'i k'i bɛ marifa bila i bɛ na ka kuma ɲɔgɔnya ɲini sɔngɛrɛw ma Bouakar Sidiki o kuma min kɔni ye Assimi Goïta ye nin b'a jira k'a fɔ Bouakar Sidiki fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ min ye sigi ka fɔ ye banbanju Bouakar Sidiki ka taa se i k'a dɔn minnu bɛ hakilina wɛrɛ b'u la u kana min ye kuma ye a sigi ka fɔ ka kɛ nin bɛ se ka ɲɛ nin di ɲɛ Bouakar Sidiki ka hakaja o bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen ka hakilina ɲuman sɔrɔ jamana ɲɛtaa ka sabati nin kun ye sɛbɛn ye Yakuba Dum y'a ka sɛbɛn don an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ
aka bi bolla Ramatu ka tumara ya kuma dume ya abe afu yin tege do de sababu bo sababu do kama ko Nouvelle Horizon nya dangura Nouvelle Horizon Seydou Konaté ni haka fasiri Seydou ko mi onga forces armées maliennes ango ko fama kata se Uganda soldat la ka ulu kan yama soma e ko buldi nyoma u wadu ni nyanja wa ba ni jamana flain laje mi wuli ka joye bay ka fo mi délégation bele do o bora Uganda kana onga jamana kono ka be karidu ma jouer kalo ni klimuga san 2025 bay ka fo mami no tumbe en nyama yala unale bay ka fo délégation en nyama ya kundibe mamma odeye Uganda ko ga general doyi an ka ma ko Wycliffe Eketa Wycliffe Keta ya laje mami ndara akumbe onga panguru tigi kene o kansa odeye general de brigade Musa Yoro Ekante ye ale onga directeur des écoles militaires le Kolsobea ni sordasi ya kala be ke ye o nyama tambe ka di general de brigade Musa Yoro Kante ma ya laje ma fla ingele ko ka nyon kumbe ka se délégation mi ndambe general Wycliffe Keta noka gai ka fo ko ni nyon te desa kana mi anga sordasu kanga bismillah yorom na do nanu ye tara du ye ujabala la wai bai fana ka fo ni délégation mi na bole fla angola jamana ka afo Uganda jamana ka o kan tamai ablame binami ngono o de ye anga antege di nyama mi ye doni yo ko fale nyana ni ngoni be jamana flai ukateria ko fo sordasi kunda bai ka fo donia do be sor envers te Uganda ka ubulo wa mi wana be Uganda ka ubulo mi no te enbulo ya anga se kan hakli non kekeli ka fale ke nyana hakli non ka se ka fere wasa mi ye anga jamana o sordasi jamana flai sordasu olu bele jile o ka se ka kalanzoro kala min be se ka ke nafa ni jamana fla kilin na bele jile sigi bawo mano ye a jamana de ye ni ya laje ba ye ko sa da ina ka fo mi ye Uganda ka ga sordasi la ka ye ba ye mi ye sebe fura do ye ale woni mbola sa ni ga enya folige hake to yini sa mi ye global fire power ale be wuli ka joke mu i ngono na wol me ka jini mi publicité fu dabla ya nam mi global fire power ulu be jien sordasu ka tabulo laje mi ngoni nyina zango nana nunu de be tega nimne hage be ubulo wanu ko be do kele kono jien dungo do o kanga ni degude ta ka nyeshi u kala nyoma ulu ka bara bembe o fasafsalima global fire power yu ka tabulo laje ulu ko ya jirasa ka fo ni jamana flaka giranywana oye joro minta nika odi Uganda sordashi la kauma ode ye farafina era gungana na joro muga ani sabana ode be ubulo me jere o selege nani ngono joro keme ani ta ani nani ode be ubulo kelela minaminu bubulu Uganda o ga force frappe awo ama ban folo mi o ga faso mali ibaye farafina gungana na ni Uganda ka olu ta kera muga joro muga ani sabana he onda ni o laje o e joro ta ani segina di mu Mali awo farafina gungana na ta ani segi ambola kele masaya ni kele doni minana odoge wa anga tange nunga wa mi ni je fana ta ka laje échelle mondiale ya do Uganda ko ta joro keme anita ani nani na bolu bulo ibaye ka fo on ta ni o laje je selege nani kono joro keme ani nani o de bambulo am 180 position la ni ya laje ibaye ka fo ni kle wolo vla konna na Uganda ko ga sordasu olunya on ga fendigila gaw na hagli falenge jamana flay o ka kungle no o be siga ke damake chugomina doni serafe sordasi ya buna kunga o ko de koni o de fora ni ka o jense ni tamade nunu ve ni ngwesebe ngbe salo ka bo Nouvelle Horizon kono Seydou Konaté aka fasredu wala tiligi mbembulo buwaka do mbi boni sebe minuka ma indépendant akadina o date bla nyen negatena ko ma mi nyeni sebe atwa de ko masire job ko buwaka tiligi ka do Mali baraka kumbo sabla jense nani dugu
baw ani jamana setigiw ni bɛɛ lajɛlen ko Mali sous-secrétaire américain William B. Stevens wagati ke i k'a dɔn min ye américain ka masakɛ ye a ye nin kɛ ciden gɛrɛgɛrɛnnen ka ɲɛsin Assimi Goïta ma wagati ke i k'a dɔn a nana Mali kɔnɔ min kɔni ye an ka minisiri min n'ale b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ Abdoulaye Diop a n'o ye ɲɔgɔn kunbɛn wagati ke nin kɔni kɛra baro ye nin kɛra ɲɔgɔn sumusumu ye nin kɛra i k'a dɔn kɔrɔfɔ duman ye sabula américain ka ciden i k'a dɔn n'o y'u ka minisiri dangan ye a ko Mali faamaw ma a ko Mali jugu ye olu yɛrɛ jugu ye yɛrɛjɛkulu min n'o ye Bamaji yɛrɛjɛkulu n'o ye Al-Qaïda État islamique wagati k'i k'a dɔn a kɛlen bɛ k'i ɲɛ gɛnɛ bɔ nin jamana in fila bɛɛ la i k'a dɔn Amérique bɛ a wa cogo min Mali b'o cogo kelen la o tuma wajibi don Amérique ni Mali ka fara ɲɔgɔn kan kɛ min ye jugu kun kelen ka se k'a kɛlɛ jihadi kɛlɛ bani i k'a dɔn don kelen tɛ a ko américain b'a dɔn saheli jamana sɔsɔlen don min ye ni Bamaji ninnu na wagati k'i k'a dɔn olu ka kɛlɛ fɔlɔfɔlɔ u bɛna Mali dɛmɛ min na wagati k'i nafolo min n'o bɛ ta ka d'u ma u dɛmɛbaw fɛ wagati k'u bɛ nafolo in bɔyɔrɔ dɔn a bɛ na sira minnu fɛ u b'o bɛɛ lajɛlen dɔn u bɛ na o siraw de gere ni nka i k'a dɔn bi tigɛ ka b'u kɔrɔ n'o kɛra u bɛ bila kɛnɛkolo jala kan wagati k'i mi y'a mɛn ɲɔgɔn na kɛlɛkɛla tɛ i ka wari sɔrɔ ka dumuni san i ka marifa sa wagati k'a ko américain u bɛ n'o kɛ an ye n'o y'i bɔ a la wagati k'i k'a dɔn u ka jɛrɛjɛkulu in a n'u donnen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ wagati u bɛna wuli ka jɔ kɛ k'a bɛɛ lajɛlen taama ni k'u bɛɛ lajɛlen dakolondi k'a filenkolondi wagati kɛ a ko Mali ka da la olu bɛ Mali dɛmɛ min na o de ye Mali ye hɔrɔn jamana ye Amérique yɛrɛ ye hɔrɔn jamana ye jagoya ko tɛ wagati k'i k'a dɔn an ka Mali a bɛ danga fɔn fɔ la min ka di Mali ye an ka taama sira minnu fɛ an bɛ se ka kuma hɔrɔnya de la wagati kɛ u ti jagoya ko ɲinan fɛ u tɛna ko jagoya an kan wagati k'i k'a dɔn u bɛ Mali bonya Mali yɛrɛ fana ka Amérique bonya n'o y'i bɔ yen wagati k'i k'a dɔn a ye wulikajɔ a hakilinaw fɔ hakilina minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ ayiwa Rusi jamana Chinois jamana Turki jamana olu minnu bɛ yan wagati kɛ a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye Mali ye Mali jo b'a la jamana o jamana ye Mali ja k'a b'o de sugandi u ka baara kɛ wagati k'i k'a dɔn olu ka fɛn dɔw la a ko awɔ olu bɛ min ɲini wagati k'i k'a dɔn o de ye o fana u ni Mali ka bɛnkanw kɛ bɛnkan minnu n'o da ka di Mali la n'a da ka di olu yɛrɛ la u ka bɛn o hakilinaw de kan wajibi ko tɛ o k'i bɔ yen a ko Mali ye hakilina bɔ ka ɲɛsin Faransi ma Nations Unies u ye Faransi jalaki kosɛbɛ k'a fɔ Faransi de faralen bɛ Bamajiw kan ka Mali kɛlɛ a ko o kuma in kɔni a y'a sɛbɛnfuraw ye olu américains u b'a k'a ko lajɛ dɔɔni wagati k'a ma sɔn ka kuma ba fɔ o kan a ma sɔn ka ayiwa mɛn o kuma yɛrɛ kan kosɛbɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ min kɔni ye Amérique ye u b'a k'a ko in lajɛ ni hakili ye o k'i bɔ yen wagati kɛ a ko a bɛ min ɲini min ye américains ka président ye min fɔ a kan'a fɔ Assimi Goïta ye wagati k'a dɔn jamana in bɛɛ lajɛlen kun tilenna kelen ye wagati ko o kuma Mali ka da la Amérique b'an fɛ bi u b'an fɛ sini u b'an dɛmɛ wa n'an ko an bɛ taa taabolo min fɛ i k'a dɔn olu yɛrɛ bɛ t'o taabolo kelen de fɛ an nɔfɛ jagoya t'a la wagati i k'a dɔn a sera o masaw n bɛ kuma min fɔ ka da nin kan o de ye daba maanifin mana kɛ cogo cogo ka n'i jigila tigɛ i yɛrɛ kɛ i yɛrɛ ye a banna kuma ka ɲi n'i kɛri dɔ ti sɔrɔ yen Ala ko tiɲɛ n'i kɛri i yɛrɛ ye wagati k'a mɛn o mɛn mɔgɔ bɛ ku i la i k'a dɔn i tɛ o bi faamu. nin ko in bɛ daminɛ donni min kama ka na se bi ma maa joli joli bɛ yen cɛ ni muso la minnu ko a tɛ ɲɛ dɛ a bɛ kɛ tan dɛ Mali kow bɛ ban a bɛ cogo di bi n ko don min a fɔra ko wa n bɛ min f'i yɛrɛ lamɛnnikɛnw tɛ k'u den tɛ ka na u kɛrɛ kan yan ni tɛ délégation filanan yan kalo kelen kɔnɔna na a ma daminɛ fɔlɔ o wa n bɛ min f'u yɛrɛ sɔrɔdasiya sira kan an n'u tɛ se ka baara kɛ a tɛ ɲɛ o a tɛ passé mais min ye coopération économique ye sɔrɔko sira fɛ an bɛ se ka baara k'o la mais n'o tɛ cɛkɔrɔba ka mandat fɔlɔ la n k'a nana a y'a kɛ i b'a fɔ ko Mali tɛ carte kan a sera o ma yan cɛkɔrɔba jumɛn min bɛ fanga na bi kɛ Donald Trump kɛ a ka san 5 fɔlɔ a y'a dɔn ko farafinna yɛrɛ bɛ dugukolo kan bɔndala sisan a y'a dɔn k'an bɛ yen wa an bɛ yen bɔndala e y'i ta kuma kɔrɔfɔ ka di kuma kɔrɔfɔ ka hakilinajigiw de don nin mun ye sɛbɛn ye bari maliyɛn filɛ nin an bɛ ɲinɛ ka bɔndala sa cɛnin o tɛ to n ka kuma fɔ sa foyi tɛ fɔ yan
ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ kunna l'indépendant an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko nouvelle horizon Mahamani Ture nin y'a ka fasiri ye Mahamani ko i ko an ma bɔ k'a kuma kɛ sisan wa forces armées maliennes an k'a ma ko Fama u ye wuli ka jɔ kɛ an ka marabolo 4 nan na Daka Gunga n'o ye Segu ye kɛrɛnkɛrɛnyana min ye Jura ye n'i y'a ta k'a lajɛ kunnafoni bɔla anw ka soldats ka ɲɛmaayasoba yɔrɔ n'o ye état major général des armées du Mali ye n'i y'a lajɛ u ye wuli ka jɔ min kɛ o bɔla ka kɛ nin juillet kalo tile 21 ka bɛn ntɛnɛn ma san 2025 min ye n'i ye a ko lajɛ ni o ye yɔrɔ min gosi o ni Segu bɛ fan min fɛ kilomètre 40 ani dɔɔni a furancɛ ye o ye wa o y'a ye sa k'a fɔ min ye Jɔwara ye sanga n'a ka waati ni kunkolo datugula ninnu marifa daburu bɛ u bolo u bɛna bɛn yen sigibaw kan wa dugu misɛnnin bɛ furancɛ in kɔnɔna na u ka tɔɔrɔ bɛ se nin bɛɛ lajɛlen ma o bɛ se ka kuncɛ cogo min na min ye forces armées maliennes olu u mana bin u ka nin sen koyi olu wulila ka t'u ɲini de o ɲinili de senfɛ sa o kɔni taara sɔrɔ kɛn bɛ k'u masa sigi u b'a la kɔni te bɛ wuli ka min cogo min na sogo bɛ cɔn kɛ tasuma ka ten u y'u to o de la dɔrɔn ni ka sin ka diɲɛ sigi goya o la ten payi u taara lahara wa jɔna kɛ payi an tɛ maa minɛ ka bila kaso la yan an tɛ maa si balo o banna c'est fini kaso bon sɔsɔlen don an tɛ maa si mara tugun n'i tɛgɛ kɔni minɛna marifa b'e bolo e ni marifa man kan e tɛ forces armées maliennes maa ye jɔn ko ala e bɛ bila ka taa lahara an sigi bɛ an bɛ sigi ka min kɔni kɔnɔ o de ye jɛkulu minnu bɛ yen ko adamadenya hakili lakanali n'o ye association de défense des droits de l'homme ye an sigi bɛ k'olu de ka rapport kɔnɔ i y'a dɔn 2024 o ma bɔ fɔlɔ n'o bɔra kuma min bɛna sɛbɛn o kɔnɔ an sigi bɛ k'o fana kɔnɔ tabarikala min ye wulikajɔ ye i b'a ye k'a fɔ min ye forces armées maliennes ye ka Bamaji a ɲa a n'a a tɔ bɛɛ lajɛlen k'a filenkolonci k'a dakolonci o baaraw bɔra ka boloda juillet kalo tile 21 wa n'i y'a lajɛ ka kɔ o fana ɲɛ jumadonya dɔ ka bɛn juin kalo tile 20 dɔ ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ sanakulu n'o y'an ka kɛlɛkɛ pankulu ye olu wulila k'u dulon o ni sanjɛ bawo min ye mobili dɔ ye n'an k'a ma ko pick-up o kɔni o kɔnɔ sɔsɔlen mugu foronda la ka taa se a boliba ni a nɔfɛ taamanaw ma olu kɔni lakodɔnna Jura ni kɔrɔ yanfan cɛ i b'a ye k'a fɔ kunnafoni sɔrɔlen kɔ min ye nin pankuruw ye olu kɔni wulila sa ka se ka taa a ko ni ka a dabila joona nin mana don jamana n'an ko an bɛ nin bon a bɛ sɔn ka kɛ kɔlɔlɔ ye o kɔlɔlɔ a bɛ se ka dan kungobolo kɔnɔna na cogo min na hali n'a kasara bɛ yɛlɛ yen yiriw la jɔn ko ala baara in bɔra ka kɛ ni hakilisigi ye kulusi ɲigilen a ka fisa a jenne o t'a kasa maa ko ye dɛ naam min ye wulikajɔ ye forces armées maliennes u k'u b'a da jamanaden bɛɛ lajɛlen tulo kan maa o maa bɛ yen n'e bɛ munumunu salo kɛ kungoda ninnu na jamana seleke 4 kɔnɔ i ye maa ye sigala a la bɛɛ kunnafoni di wa n'i y'a ye fana i ye maaw fana ye anw ma deli ka maa minnu ye aw ɲɛna u taabolo ye sigan b'a la kunnafoni di anw ka finitigilakaw ma waasa min ye sɛbɛ dɔ o ka fisa kangarida ye wulikajɔ n'o sabatila joona ko caman bɛ yen olu bɛ dalakuru k'a sɔrɔ a ma kɛ masiba ye ni ye sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Mahamani Ture a ka fasiri don Joni jalaki tɛ maa ni dugumɛnɛ cɛ sigiyɔrɔ furan ka jɛko ɲuman kɔ o ye tiɲɛ ne ko bala cogo bɛɛ wala tiriki n bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako Bamako wula Mayimuna Dumbiya nin ye Mayi ka sɛbɛn ye wala tiriki k'a dɔn Bamajɛ ka wale a bi dabila sabula u dulonnen bɛ fɛn ni fɛn min na wala tiriki k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen tigɛtɛ don sabula min ye Mali a bi kɔ kabini u bɛ ko in lasiri ta yɔrɔ minnu na jamanajanw na wala tiriki fo kana se Mali kɔnɔ Mali sɔrdasiw ka kunnafoni a ɲinini a kɛn bɛ nafaba ye wagatigi k'a dɔn kunnafoni sababu la min kɔni ye wulikajɔ ani jateminɛ ye Bamaji jɛrɛjɛkulu u kun bi labɛn dɔ kan k'a kɛ labɛn ɲɛn'u bolo jɛkulu min n'u ka ma Front pour Libération de l'Azawad FLA wagatigi ninnu ye Bamaji dagɛlɛw de ye wagatigi i k'a dɔn kida lamini u kɔni u b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen na hakilina kura ni ka wulikajɔ kura kɛ Boubacar e ko dili b'u labile de dili digɛra k'a tigɛ fo dugukolo lele la sɛbɛnnikɛla ko Boubacar k'a dɔn tile 2 in na an ka sɔrɔsikulu u ye kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ kunnafoni jɔnjɔn min kɛra sababu ye Boubacar k'a dɔn AES jamana bɛɛ lajɛlen kelen bɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ninnu kelen bɛ ka minan minnu ɲini ni minan ninnu baraka don Mali kɔnɔ dɔɔni a minan filɛ Boubacar
ako min ye kano ye kano pneumatique i k'a dɔn kurumanama minnu bɛ boli ji kan wagati kɛ a n'a mina dafalen bɛɛ n'a fiɲɛ bɔra min bɛ fiɲɛ k'a la wagati kɛ yɔrɔnin kelen i k'a dɔn kano pneumatique den 20 wagati kɛ o k'i bɔ yen turban jalamugu o den 4 wagati kɛ ka taa se n ɲininka ayiwa rangers ma sɔrɔsiw bɛ sabara min don wagati kɛ o den 3,280 a cogo ɲɛna o bawo an na nin minɛ ka sin ka sarada sɔrɔda awɔ baara banna min ye sɔrɔsiw bɛ fini min don kaki wagati kɛ couleur kakilama o den 100 min ye ayiwa makaron ye tamasiyɛn minnu bɛ u ka tamasiyɛn ko fɔ awɔ o den 440 wagati k'i k'a dɔn o tamasiyɛn ninnu bɛɛ ye ayiwa bamajuw ka tamasiyɛnw ye wagati k'i k'a dɔn ka taa se min ye écusson o den 1,040 écusson ye mun ye ne t'o dɔn jɔn wala écusson 1040 écusson n t'o dɔn han ayi nka ni min bɔlen bɛ ka fara kan wagati k'i k'a dɔn o ye ayiwa sɛbɛnni min don bamaji jɛrɛjɛkulu u ka sɛbɛnni de b'o kan i y'a faamu u ka taabolo n'u ka tamasiyɛnw wala a bɛ k'o de misali forces armées maliennes n'i y'o sɛbɛn fama awɔ un peuple un but une fois i b'o sɛbɛn ani dessin dɔw kan ka k'a a bɛ k'o de wagati min ye carton ye u ko ayiwa carton 25 min ye chandail ye o fana la hawla wala quwwati rebelle kɔni terroriste ye ka wasi nin bɛɛ lajɛlen dekun gɛn bɛ sababu ye nin bɛna d'u ma wasi k'i k'a dɔn sɔmin kɛra k'a fɔ ayiwa nin minɛn ninnu a bɔra Asie jamana dɔ de la a cira ka bɔ yen nka a nana cu yɔrɔ jumɛn ye an dafɛ dugu in dɔn u y'a bɔ Asie ayi o dugu ma fɔ a bɔra Asie ka na an dafɛ dugu in dɔ la wagati k'i yen yɔrɔ in de la sa u y'a dɛmɛ ka don n'a ye Mali kɔnɔ kunnafoni b'an bolo an sera ka tɛgɛ k'a bɛɛ kan wasigi sɛbɛnnikɛla ko Mali ani AES jamana i k'a dɔn teriya sira ni balimaya sira wasigi an bɛ kunnafoni di ɲɔgɔn ma ni kuma min bɛ Burkina kan n'an b'o kalama an b'u f'u ye kuma min bɛ Niger kan n'an b'o kalama an b'u f'u ye n'olu fana bɔra an da kalama u b'o fɔ an ye wasigi k'i k'a dɔn jɛkulu 3 in u sina ka wulikajɔ kɛ ka tɛgɛ da ninnu kan Bamaji ye kule k'a bɔ fili kugu cɛ sabula nin minɛn minnu n'u sigilen kun don k'a kɔnɔ wasigi k'a dɔn samiya donda na jango kanu yi n'o ye ayiwa kuru jikankurunin manama ninnu ye wagati k'a dɔn a kɛr'u bolo jigitigɛba ye sɛbɛnnikɛla ko jɔ ko a la Mali kɔni a bara k'a dɛmɛ hakilina ni dabali fɛn fɔ kan ka tigɛ. faamu sisan kun min na Américains b'a la k'u dɛdɛ ka n'o kɛrɛ kan wa an ka renseignement a n'anw ka wulikajɔ kɛlɛdaga ninnu kɔnɔ n'o ye opération zone de théâtre ninnu a bɛɛ lajɛlen de b'a la ka kɛ kunnawolo ye u ɲɛna k'an kun bɛ an totɔla don an sago la u na b'a fɔ n'an ma ninnu ka ko lajɛ an laban tɛgɛ bɛna bɔ Karawo fɛ o de y'u den kun ye ka na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ waati wɛrɛ soir de Bamako an bɛ u fo ne fana mana n tɛgɛ don n'o soir de Bamako kelen n'o bɛ bɔ Laya Jara nin y'a ka fasiri ye Laya ko min ye hôpital Fuseni Daw ye min n'o filɛ an ka marabolo fɔlɔ kɔnɔna na n'o ye Kayi ye o baarakɛlaw n'o ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye olu murutila koyi bawo n'i y'a lajɛ a bɛ ɲini ka tile damadɔ sɔrɔ bi kabi ntɛnɛn don n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye personnel ye n'o ye nin kɛnɛyaso in a baarakɛlaw ye u ye baara bila ni ka o bolo da n'an k'a ma ko grève i b'a ye k'a fɔ min ye a bɛ ɲini ka waati jan bɔ k'u ye laɲini kɛ ka ɲɛsin hôpital Fuseni Daw de Kayi ɲɛmaaya bulon ma n'o ye direction ye i b'a ye k'a fɔ jɛkulu belebele dɔ de bɛ nin labɛn so ninnu bɛɛ lajɛlen kunna an k'a ma ko conseil d'administration min ye nin dɔgɔtɔrɔ ninnu ye u ka jɛkulu min bɛ yen n'o y'u ka syndicat ye k'olu y'a laɲini k'a fɔ olu ka représenter conseil d'administration o kulu cɛ ma min ye direction maaw ye olu ko k'aw tɛ don yan dɛ an ye min ye direction maaw ye hôpital Fuseni Daw o kɔnɔna na olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ maa minnu kɔni kɛn bɛ ka laɲini kɛ n'o ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye u ka syndicat bolo o juru la k'a fɔ olu ka maaw ka ye conseil d'administration o kulu maaw caman k'olu tɛna jɛn n'a ye bawo olu kɛn bɛ k'u jatu maa minnu ye i bɛ o dɔn wa médecin chercheur ninnu n'o ye dɔgɔtɔrɔ ɲininikɛla ninnu ye u bɛ ministère de l'enseignement supérieur de la recherche scientifique o b'o le ka bolo kan donc n'u ma ɲa k'u bɛna militantisme kɛ ka jɔyɔrɔ ɲini conseil d'administration kɔnɔna na o kan k'u banba yen fa de kan
min ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ɛlɛn ni maa minnu bɛ yen n'a fɔra ko du de kɛmɛ ka dɔgɔtɔrɔ jɔyɔrɔ fa conseil d'administration kɔnɔna na direction ba in na k'olu ka maa sugandilen tɛ olu tɛ u fɛ bi u tɛ u fɛ sini o nka k'u bɛ laɲini min kɛ ka ɲɛsin direction ma o de ye olu ka hakilina a ka ta ba la n'o de ye olu yɛrɛ ka maa dɔ ka sugandi cɛnin na ka se ka o kɛ u nɔrɔbila ye conseil d'administration o jɛkulu ɲɛma nka min ye baarabila ye min n'a daminɛna kabini ntɛnɛn tɛmɛlen wa o n'a baarabila ta o ta ko min ye baara ye k'a bɛ senna n'o ye service minimum ye wa n'i y'a lajɛ min ye dialyse ye ka taa se garde minnu bɛ ta ka taa se urgence ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni baara b'a la ka kɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu bɛɛ la nka ko n'i y'a lajɛ waati ni don nataw kɔnɔna na olu kɔni bɛ fɛ k'a laɲini sa min y'o ni direction ye n'o ye hôpital Fuseni Dawude ka ye u n'a ɲɛmaya bolo o ka se ka sigi waasa min ye ni gɛlɛya ninnu ye fura ka se ka sɔrɔ a la joona nin ye ko sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ essor de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri don kayikaw fɛ yen ka nin gɛlɛ fɔ k'a ban gouverneur ka n'a bila dagirinda la dɛ a ka taa se cɛkɔrɔba ma Bahami a ka taa hamiya fɛ yen ni cɛkɔrɔba in y'u wele ka kumaw fɛ dakuna kelen ni gɛlɛ bi ban siga t'a la a se b'a ye a dabali b'a bolo a b'a kuma dɔn ayi Boubacar n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana nin y'a boli ko siɲɛ 1000 siɲɛ 550 ani siɲɛ 4 Isa Jigiba Nabila Isa Tuama a ko min ye awa jamana in ye Boubacar k'a dɔn k'o mana to ka ferege ni fɛn dɔw fɔra ɲɛ bɛ sɔrɔ a la awa faamuyali bɛ na Boubacar hali bi to sira tɔ ka guwan banajuguba min dɛmɛna waati la n'a diɲɛ ɲaami i k'a dɔn u k'a ma Covid-19 a bi kɛ waati min o y'a sɔrɔ votew b'an ka jamana na san 2020 a don Ibrahim Boubacar Keita ale de bɛ fanga na min ye ayiwa président sigi i k'a dɔn a tako filanan o bɛ taa bɛn min ma sɔmi nana kɛ k'a fɔ n'an m'an jogo dɔn jamana in i k'a dɔn Covid bɛ tiɲɛni kɛ sabula mɔgɔw bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na vote tɛ kɛ abada fo jama ka bɔ jama ka gɛrɛ ɲɔgɔn na o de la a nana ɲini joona min kɔni ye ayiwa n'u datugula ye n'o kun bɛ Covid kɛlɛ o den miliyɔn 21 ka ɲini Boubacar ke a bɛ se ka sɔrɔ joona cogo min na ka sɔrɔ gɛlɛya t'a la a ka di jurɔw ma chambre de commerce o ye jurɔw jaba la ye ɲɛmaa min kun bɛ a don a tɔgɔ Yusuf Bacil nka a kelen tɛ baara in kɛ ministère de l'industrie du commerce promotion des investissements a don Aruna Ɲang ale de kun ye ministre ye ministre min n'o fana bɛ nafolo kunna o fana da ka don a la premier ministre a ka ko naga kɔrɔ min ye masque den miliyɔn 21 ye Boubacar k'i k'a dɔn n'a nana wa a ka tila jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen la a ka di jamana denw ma waasa Covid ka se ka kɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko in dabɔra nin kama a ko min kɔni ye masque den miliyɔn 10 ye Boubacar k'i o kun ye masque chirurgie ko ye dɔgɔtɔrɔw bɛ masque min d'u ɔ miliyɔn 11 masque o kun ye ayiwa kalalen Boubacar n'a y'i ja n'a nɔgɔra i b'o ko ka segin k'a don sɛbɛnnikɛla ko bɛn kɛra nin de kan min ye tilacogo ye Boubacar i k'a dɔn a mana taa di yɔrɔ o yɔrɔ olu ka sɛbɛn kɛ u k'o de ma ko bordereau de livraison ni n'a nana di e ma e bɛ sɛbɛnni kɛ k'a fɔ jɔnko la n y'a sɔrɔ nin den hakɛ in don a dira ma nin don ye Boubacar k'a dɔn min ye bordereau de livraison ye den 60 ni kɔ Boubacar k'o sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ sɔrɔla min ye commune baw ye ani cercle a taara livrer yɔrɔ minnu na Boubacar ani jamana i k'a dɔn ɲɛmaasobaw sɛbɛnnikɛla ko a taara ka taa di olu de ma juma in de fɔra sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamakɔ commune 5 a donnama in kama bɛɛ lajɛlen ta kɛra a dira bɛɛ ma wa a bɛɛ lajɛlen ye bordereau de yɔrɔba minnu bɛ yen n'a fɔ Kati Kita Jɛma Buguni Kucala San Bajangara Boubacar ka taa fara Kayi Mara Kulukɔrɔ Sikaso Segu Moti Tumutu Gawo ani Kidal Boubacar ninnu bɛɛ lajɛlen ka bordereau de livraison i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen jɛlen bɛ Boubacar o sɛbɛnfuraw bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko dama ko ma an ka jamana cakɛdabaw i n'a fɔ ministère de la défense ministère de la santé éducation conseil national de la jeunesse présidence cour suprême primature ninnu bɛɛ lajɛlen nin yɔrɔ
fɔlɔ taara d'u ma f'u sigiyɔrɔ la u ye bordero kɛ c'est que bordero in kɔrɔ de ye k'a fɔ anw y'a sɔrɔ nin den hakɛ in don a dira an ma nin don in c'est que sɛbɛnnikɛla ko n'o y'i bɔ a la nin baaraba kule min kɛra joona joona a kun tɛ ɲɛ abada labɛn de kan ka kɛ sabula min ye président voté ye min ye tako filanan de bolo dalen kun don 2020 n y'a f'i ye cogo min o don a don i k'a dɔn covid kun bɛ ka tiɲɛni kɛ chambre de commerce d'industrie hali ayiwa vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli a danganiyana n'a ye Bougazelli masigi miliyɔn 21 bɛɛ lajɛlen sera a seyɔrɔ la Bougazelli i k'a dɔn n'a ma di yɔrɔ min o kɔni ye ayiwa a dira minnu ma minnu kan ka tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Bougazelli a b'olu ka fiɲɛ na nka minnu y'a san a fɔra u ka taa livrer Bougazelli o sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen don a tableau yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'a ban namara t'o la o b'a jira k'a fɔ jɔ ko a la i k'a dɔn miliyari 21 dira k'a fɔ masigi miliyɔn 21 ka san Bougazelli wari donna a dɔnyɔrɔ la sabula min ye premier ministre ye ministre des finances a don min ye ministre du commerce ye ninnu bɛɛ lajɛlen danganiyana n'a ye k'a fɔ masigi in sanna a filɛ nin ye wari min dira a fɔra ka don fɛn min na a filɛ nin ye o jɛlen don ko wɛrɛ min mana k'a la o ye sariyatigiw ka ko ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra le pays an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indicateur du renouveau Isa Jakite nin y'a ka fasiri ye a ko min ye kulekan bɔ n bɛ lakɔli karamɔgɔ kunda Tuwamuru ka lakɔliso minnu bɛ n'an k'a ma ko école privée catholique donc ala u ye kunnafoni di baro kɛ min n'o bɔra ka kɛ sibiri tɛmɛlen juillet kalo tile 19 san 2025 n'i y'a lajɛ min ye syndicat national des travailleurs de l'enseignement catholique ye an k'a ma ko SYNTEC o ka nin kunnafoni di baro sababu la a kɛra yɔrɔ fila de la yɔrɔ fɔlɔ o ye école Babu Joni ye o filɛ nin ye Sankaw fɛ yen o yɔrɔ filanan o de ye école Saint Joseph ye n'o filɛ nin ye Seware kɔnɔna na o i b'a ye k'a fɔ nin baro dalasigi fila min bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ sibiri tɛmɛlen a kun tɛ dɔwɛrɛ ye kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ min anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ dɛmɛ min n'o kun b'o ta k'o di Tuwamuru ka lakɔliso ninnu ma donc ala dɛmɛ in a kɔni k'olu ye a jɔ fɔlɔ a jɔli i b'a ye k'a fɔ u yɛrɛ ka jɔ u kolo la o baaraw bɛ daminɛ ni juillet kalo mana sa san 2025 kelen kɔnɔna na o bɛna kɛ sababu ye sa min ye lakɔli karamɔgɔ minnu n'olu b'a la ka walan di lakɔlidenw ma kalanbulon kɔnɔna na anw ka nin lakɔliso ninnu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye o baaraw ye kamanaganw kɔni u bina ni ka jɛnsɛn bawo min ye nin lakɔli karamɔgɔ ninnu ye olu y'a jira sa k'a fɔ kamana gale don min ye nin kunnafoni di baro senfɛ sa o ye kulekan min bɔ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma o de ye k'u ka fɛɛrɛ kɛ olu bɛ se ka ta cogo min na fonction publique des collectivités territoriales la waasa min y'o ka baarantanya ye bawo nin min daminɛlen filɛ nin ye olu caman de bɛ kɔni bɛna taa sigi so sa k'u tɛgɛ fila da u sen kan n'i y'a lajɛ maa caman bɛ yen min ye denbaya dahirimɛ de dulon bɛ o ka nin lakɔli karamɔgɔya la u bɛ lakɔli karamɔgɔya kɛ nin Tuwamuru ka lakɔliso minnu kɔnɔna na an k'a ma école privée catholique n'i y'a lajɛ olu mana taa diyagoya sigili la so kɔnɔ yalima k'a tɛna kɛ kɔlɔlɔ ye wa a tɛna kɛ maa dɔw ka furusa sababu ye wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ bawo n'i ye nin lajɛ nin gouvernement k'a fɔ n ye n tɛgɛ jɔ nafolo min n'o tun bɛ di aw ma san o san jɔn ko ala ne tɛ se tuguni aw yɛrɛ k'aw jɔ aw yɛrɛ kolo la o kɔrɔfɔ bɔ ka bɛn b'a ye k'a fɔ maa dɔw kɔni ɲininkana kɛnɛ ninnu kɔnɔna na i n'a fɔ n y'a fɔ i ye cogo min na min ye école Babu Joni n'o ka bɔ Sankaw fɛ yen ka taa se école Saint Joseph min n'o filɛ nin ye Sewarekaw ka yɔrɔ la wa n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa min n'o kumana n'o ko a jɔn ko ala ni hakilina in a bɛna kɛ kinigini ye ka ɲɛsin maa caman ma Umaru Kulubali ale ye secrétaire général ye SYNTEC kɔnɔ Moptikaw fɛ yen ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ a bɛ fɛn min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o de ye u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ waasa min ye o ka nin taabolo ye a bɛ se ka segin o kɔ cogo min na ka don a la gasi t'i la gasi t'i la gini min n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye madame Sidibe ye ale ye enseignante fana ye o bɛ école catholique dɔ fana na Moptikaw fɛ yen o fana y'a jira k'a fɔ gouvernement ɲɛmɔgɔw n'o ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye u ka fɛɛrɛ kɛ n'o tɛ n'a fɔra nin denbayatigi bɛɛ lajɛlen ka taa sigi so a kɛɲɛ tɛ u kɔnɔ ko yalima k'u tɛna dɔ fara baarantanya o kɔlɔlɔ kan ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma wa nin ko sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Isa Jakite a ka fasiri don Tuwamuru ka lakɔliso fɛn o fɛn bɛ se k'a kisi sisan o ye matigi ye au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit. Amen. Awɔ
wallahi ma min fiye dina ko yete ga foye te war kungo dilani war kana sigo la de mo mani nego sraga a kera christian la ka fe yesa a kera islamo fe yesa ni war ti kuna limania a bekalu ni war ti kuna ta na bo bwa dire gele be mbolo bwa kado bi boni sebe mi nuka ma Mali horizon ni ya boluko chien keme saba chien tan ani kele ma mi nye ni zebe tali nye fe na fiye fasirikela ko bwa siriki ka do sege di tara Mali ka lasigi di zo mi mbe Arabie Saoudite no ye makan jamana yi bwa siriki ika do war duna de sabula u ye magango fe Mali ka lasigi amafo magango ay war duna anga lasigi de zo mi be war tunu o ganga ke majele yo million keme sefa wari bwa siriki ika do jo ko ala nye foi ma se ka soro wari ndu anya ka nyini de vérificateur général adun daray bambay bwa siriki ka do ay sege ke sege li mbarka boyna ko sobe abora min ni min galama Saudia no ya fa ba Riyad ya do anga lasigi de sobe bara minu ngera san 2022 23 24 25 bwa siriki ikado ayo sebenvura bele jile de ta ka larwe aya ye fiye chama de be fiye nunu bi talike ka nyashi bwa siriki barakela minu be maliduna bwa siriki ikado wari mi nu bo dépenser fonctionnaire minu be bwa siriki ka makama u ka mobile glan waru u ka aywa so waru bwa siriki ani musaka minu bi duma u bi blachi minu na bwa siriki o mununu salo o ikado nafulo o fana gelinde wari minu no kanga bla jamana wagani bala nyama soro fana na bwa siriki sabula ambassade abi temburu fere abi semevura glan bwa siriki ikado wari bi soro la o wari bele jele kuru kara de kanga bla jamana wagande kono sebeni kala ko verificateur ayi bamba o ka hanno ya soro bwa siriki manga ngulile ngofe wari kasabi do o sina kana chu trésor kono nga minye jeli baye o ye million ngeme ay wa sefa wari yelma wari ndo na dag menve bwa siriki verificateur général aye nyinini ke fon fen no ye soro de akasebe bwa siriki wari nunu bi soro mina abele jele kasebe a seben jugula sabla o fiye de be o ki boy bwa siriki ka do jetimile kera u yera bi war bota do ke bwa siriki war bota yin ika don ka foko awo jose gerengere ni bala utala o kuma olu fana nye ka se ka nyini verificateur général ko ni ya jira ika don min nye na folo kasabi million keme amana ka donner do yoro mi barakelo ka fere ka ka bode no te kuma en woni wora shera tugu ye kaba ala de ba do akobita chekun mi tugo mina ni munye sebenyi anye min bo awo Mali horizon kono aka bi bol garamo to warani entega doni sabambe bo sabambe no kama ko lene pana shaga Traoré ni aka fasiri shaga ko mi an ga sego ni dongo tiglama ma saba kunungo olu tara shi bole bawo mi so laga ma saba ye utwa tigudo utwa bolembe ko sebe donc leda eko o kera sababu ya kusewa ibai ka fo mi ye vokale ko kuma doye vokale do mi ngoni na jirala ka fo mi ye ni ma saba ni yuka kota ka laje baba ni kone kata se Mariam Bama criminalité au procureur de fait mi pôle national de lutte contre la cybercriminalité Adama Coulibaly aye nunu wele abe yinga wati jambo abo wele sangana ka wati nika kagarma dakanta ka nyashuma au flesra mi ngani seko ni dongo akango de tabu yanga jabana to ko kasiga yele GS legi nani kono ka konni afora ko dongili dale ko fe au betaw yere au dongili da kono yega toy ka taw yere bla danga wera la danga mi no bente aula mi ngoni ubanga dame abe oburuja namba wele ko atteinte au bonne mœurs ya sigo ko laje ni vocali mi ngoni na jirala ka foko maramba vocali ya le de taye ale de kuma ka ba koro wa keme kan nenunde sarada kono kan yeshi babani ala wanyina ufa kan yeshi uma awo babani fa ayo den ne vocali na ka babani ne ga do fa ala koni fanenni de ba ko ya sigo ko laje kuma be kofe o vocali ne o koni babani kan ke ko soro wale mo kele ga fulo réseaux sociaux sanvala la ale ko na willa fari no babani ko ne kan yeshi mi ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité Adama Coulibaly atara ni gata ita da bogo jille ka procureur nyakoro maramba welele ale ko ne ajira saka fo atna che alagoyi ko ga ko ale refana nen na ka koro afana nana na ka dalui o video bela jille kala la
n'a vocalu k'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛkɔrɔ lamɛn i b'a i yɛrɛ ɲuman dɛgɛ sisi o bɛ bɔ karatɔ da min ye bigini bagaga ye hali mɔgɔ t'a fɔ k'a ma nɛni kɛ nka ale yɛrɛ y'a ta sɔrɔ a la bawo ni maa fila babani kɔni kun taara sa k'a na taa mariamba datugu mariamba nana n'a ka dalilu ye u fila bɛɛ ka taa se bigini bagaga ma u ma kɛ maa saba ye wa u n'u ka funɛkɛw u y'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye maniba ye ka taa se funɛ bagi kamara ma fo ka taa se papa simbo ba ma ka taa se video mani dɔ fana ma o min bɛ fɛn ninnu filmé u bɛɛ jan ka baara ɲɔgɔn ko kɛ ala o y'u bɛɛ lajɛlen de salo ka fara ɲɔgɔn kan musolaka ninnu kɔni olu taara si bole kununko wa u ka kiiri kɔni bila an bɛ septembre kalo nata tile 4 na san 2025 min ye procureur de pôle national de lutte contre la cybercriminalité te ko maanifin tɛ buruja tuguni bɔlɔlɔ sanfɛ wa maa tɛ buruja fo ka taa se a masaw ma n'i y'a kɛ bɛɛ fo n'a sɔrɔ i tɛ mali kɔnɔna na n'i bɛ mali kɔnɔ jɔn ko ala kɔlɔlɔ sariya kɛmɛ ka taabolo minnu kofɔ o na ta ni ka ɲɛsin i ma maa bɛ dugawu de kɛ sa n'u sɛbɛkɔrɔ bɔla n'ala y'u ɲuman bɔ nin na ala ka hakilinaw yɛlɛma ala k'o kɛ n'u hakilinaw yɛlɛmana ko caman bɛ bɔ a la Bakasiri hakilina yɛlɛmani ye wajibi de ye i tɛ su kelen kɛ kaso la abada k'i tɛ ko tiɲɛ ye i bɛ nimisa Bakasiri k'i k'a dɔn nimisa bɛ n'i bolo da i k'a dɔn n t'a fɛ kɛ n da don nin kuma in na sabula nin ye sɔma ko de ye ni min tɛ n dɔgɔnin ye o bɛ kɛ n den ye Bakasiri k'a dɔn fɛn kelen dama de bɛ yen k'o kangari da ko in ka kɛ a ni hakili ye Bakasiri k'i k'a dɔn jatigiw kanubaw lapasabaw Bakasiri k'i k'a dɔn u ka kɛ sabaliba ye n'u ma sabali Bakasiri u bɛna kungo de gɛlɛya don o don i k'a dɔn kuma wɛrɛ walima ka barodaw sigi walima k'olu filmer k'olu bila kɛnɛ kan a bɛ kɛ sababu ye k'u kungo gɛlɛya a bɛ gɛlɛya o tuma an ka s'an yɛrɛ la kanuba bɛɛ lajɛlen kan ka wele Bakasiri k'i nka i k'a dɔn n bɛ jigin min na ne bɛ jigin min na min bɛ n tɔɔrɔ i y'a dɔn wa Bakasiri k'i k'a dɔn an ka jeli cɛkɔrɔbaw an ka jeli musokɔrɔbaw ko in kun b'an ka se nin ma k'a sɔrɔ u balolen don ayiwa i sɔnna wa n sɔnna kɛlɛ in man ka se nin ma kabini ko in daminɛ Bakasiri ni jeli cɛkɔrɔbaw wulila jeli musokɔrɔbaw kuma na wuli ka kuma ka kangari da kɛ anw y'an ka ngaraya kɛ ka se bi ma a nin ma don anw jɛ nin ma tɛmɛ wa nin tɛ ɲamakalaya la nin tɛ dɔnkilida la Bakasiri yalima olu kumana wa e ɲininkali nin ma kɛ diinɛmaw ɲɛna wa u kumana u ye kangari da wa ɲininkali ne ko an bɛɛ bɛ yan lahɔrɔma min na o tɛ Bamakɔ tigiw ya turo ni ɲaariw bɛ sɔn cogo di dugu ka tiɲɛ k'u balolen to a gɛlɛyara dɛ ninnu man ka kɛ k'olu to yen ala ye a bɛɛ sɔn ala ye se k'a bɛɛ ye a bɛɛ n'a kanuba a bɛɛ n'a jatigi munna an bɛ bɔ nin bɛɛ kɔnɔ fo ka taa se ɲɔgɔn mansa dɔgɔya ma a ka gɛlɛn e dalu jumɛn na kun jumɛn ka gɛlɛn a kun de quoi a gɛlɛyara a ma s'o ma damata dakabana so kɔnɔ a wusulan zuma a climatiseur i n'i ka baarakɛlaw ka t'i bila nin zo in kɔnɔ i n'a dɔn k'a fɔ ala ta ye tiɲɛ ye nin ye diɲɛ ye dɛ ni maa miiril'o la i bɛ sabali sabali de ka fisa n'an sabalila Bakasiri k'i k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye sigi ka diya kanuba bɛ nin bɛɛ la nin bɛɛ ye dɔ sɔrɔ ala barika la a bɛɛ ye sagatigi ye munna an ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn kan a gɛlɛyara problème yɛrɛ ye mun ye dɛ mun de don ayi olu yɛrɛ de bɛ se k'o ɲɛfɔ an ye ne tɛ fɛn dɔn a la dɛ ala k'an sɔn hakili ɲuman na ala ka saliji k'a ko kan ala k'a ko nɔgɔya Bakasiri k'i k'a dɔn a mana tigɛ Dawuda da la a bɛ ɲɛnabɔ Mali ko don an Maliden dama don sɔɔni anw kɔni b'an kɔ kɛ nakɔ kɔrɔni ye sini an bɛ ye kɛnɛ ka sababu bɛ bɔ k'olu lakari min ye Hamɛdi Jakite ale tun bɛ fiɲɛ tulukala la min ye Jaw ye Jean le Beau le frangin ale tun b'a ka an jaw ta k'o yɛrɛ kɛ Facebook ni i k'a dɔn TikTok kan sɛbɛnkɔrɔ kalanni Bouakari Fin Daba Tunkara nin bɛɛ ye i Fin de don tiɲɛtigi to a ma ye o ye tile ka baara ye ni e yɛrɛ ɲuman na ni n bila mobili wulu bana dɔ kɔnɔ sisan i b'a kɛ kɔrɔ ko n bɔ bɛ Europe i n'a fɔ ne ka vali a ye fana ka waso dabila sa Amadu baara ɲɛna wa salam